كأنهم هربا أبدال أبرهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبال مشرف لا تيفي لاجبو أمبوفو نسلم كفولي نو يالك كيشنا كهيننا كبركة أمبلا وتعالى ديل على كوكا أني أو بلا جلنا بو أو كجموكا شرفوكا كنه شرف لا دوبا دوما فما كلم كوفي دوني أنكرمو أبو جعفر محمد جباتي آية الله أتوم بتاملا أن يمانسكنا كنا أنفي ملكونو الحمد لله أنا بنجيكا دو شرفوكا دو كنو كشرفوكا كنا فنين دو دي أوما يعني أنا دو أنا باركونو أما فأنكرموي كبسم الله كدانسي. السلام عليكم شيخنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا يانا ندو أنا ولا نداير كنا لا تنتاري سنة يالا دوني كونغو فلابك كونغو برازا كان يانا بوينت نوار برازافيل كونغو ديمقراطيك كينشاسا فولي كان جميع بلو كسي أنفلباغو ما يانا ندو بروكنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وآله طيبين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. على فولينكو كاولي يماندو كان نمان كشي دلاي أفي كيرانا كسودنغو سانوي أمبي أنفلبا أنا كنبا بلا جيلي أمبو فوكو ولا يماندو ka do ku be ka do nyunu fe kiran na an kumbe munun ka dunaya la no ye ponwar kawe alhamdulillah rabbil alamin jama'atu ansar din be bado ka fo international ledo ou be jien fam bela jele fe donc a comité mbe pont noir anga folin wala nyumandon buye ani munu fana be braza anga folin wala nyumandon buye almami ni atonde umbe ana president ana administration morbe kinshasa fana alhamdulillah rabbil alamin a president imamu tonde anga foli bube wa hakeza zawiya femfe no be braza Pont Noir ani Kinshasa anga folin wala nyumandon bube anga folin wala nyumandon obe ashirifu bela jele o choga kelen fana na Pont Noir Braza ani Kinshasa slame fenfe be atabolo fenfe be ashiaw asunno ani munu yere fana ni ulu te tabolo shila uluko ulu islame simple ambala deli subhanahu wa ta'ala ukabbere bere ko nyuma mi no yokanye alaka asaraku ya aljine alaka ninke ansam fola alaka nake alabain ya rabbal alamin odebe ko fo alhamdulillah rabbil alamin inshallah foli mena amba fongo ibismillah nyina fintume kene na kosobe na ali kene ma nyina fin ka sabu ke ka boro temelew ulu chama temenano na iyere ka sigi kene ka o jaranya ambe foki wolin mana ka foko I danse sheikh na ambe kalo bado konna la ibara nga boro yere la dai meni wati min sira me kuma oka ambe zulqaada ma fuma ko frontela sele fronte kalo o sele fronte kalo yi kalo jume kira sumo fe ani kira sumo ko mun kira sele fronte kalo kona alhamdulillah rabbil alamin aba zahra shirifula ahlul baytu fe alayhimus salam kira ka so dungo ulu ni sungolo ngafo ni sungolo temena uba fo adama denye ni ba fe ka doika sungolo amine na wal mama mine qaida dobe ko alamatu qabul al hasanati hasanatun ba'daha min ba jira ka fo ye sungolo min sun ani ye bara nyuma mun ke sungolo la amine na mamine sungolo ko e bi ni nyashin jumema ibi ni nyashin alabato de ma wal mala kota ni nyashin alabato ma koro sungolo nyena ni nyashin ala kota ma aywa ala ka ambe sawaba ma ola kalo min no obida sungolo ka no shawalu
ka faran filɛ kalo min na n'o ye zulqaada ye kalo min bɛ daminɛ ka zulhijja a fulu ma ashhurul hajj alhajju ashhurun ma'lumat ko hiji bɛ kɛ kalo damadɔ de la ni kalo saba in olu ye hiji kalo de n'a fɔra hiji kalo kɔrɔ maa min y'a ŋaniya siri ka taa hiji sango hiji min n'a fɔ ma haju tamattu ka umra kɛ fɔlɔ o kɔfɛ ka sɔrɔ ka hiji kɛ o bɛ daminɛ shawwal la ka taa se zulhijja de ma donc zulqaada o ye n k'a fɔ hiji kalo dɔ ye a filanan Allah subhanahu wa ta'ala a ye san kalo kɛ 12 ye ka 4 sugandi k'o kɛ gasi kalo ye yɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala kelenbantiya o bɛ dɔn ala ye fɛn min bonya i k'o bonya de ala bɛ waati dɔw bonya a bɛ jɔn dɔw bonya a bɛ yɔrɔ dɔw bonya n'i y'o yɔrɔ bonya i y'ala bonya n'i y'a dɔgɔya i y'ala dɔgɔya n'i y'o waati bonya i y'ala bonya n'i y'o waati dɔgɔya i y'ala dɔgɔya n'i y'o jɔn ninnu n'i y'olu dɔgɔya i y'ala dɔgɔya n'i y'u bonya i y'ala bonya o tuma zulqaada o ye san kalo 4 min ni ala k'u ka bonya o bɛ bonya ni alabato de ye ani k'i yɛrɛ minɛ k'i fɛrɛ minɛ ala kota bɛɛ lajɛlen na o tuma zulqaada ale ka kan ka kɛ kalo ye kalo min ni jogojugu banna an ka jogojugu jɔ ala bonya kama jogo ɲumanw ni k'olu wale ɲumanya ka nafilaw seli sun jaga ani nafila fɛn bɛɛ n'a a jaga don fɛn bɛɛ ni a nafila don an ko o jidi nin kalo in na nin kalo in fana la alhamdulillah rabbil alamin والأرض بعد ذلك دهاها والأرض بعد ذلك دهاها dugukolo a baara ka ban nin k'a kori i b'a fɔ sɛfan o kɛra ka bɛn nin kalo tile 25 dɔ de ma don jatew la nin kalo tile 25 yawmu dahwil ardi o ye donba ye alul beytiw bolo o ye donba ye shirifula n'u bɛ duwawu kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ i b'o sɔrɔ u ka duwawu kitabu la n'o don sera an bɛ fara ɲɔgɔn kan an b'o duwawu kɛ i b'a sɔrɔ sherifu dɔrɔn de fɛ yen n'a tɛ n'olu fɛ yen tɛ i b'a sɔrɔ min ala k'an bɛn sababa diinɛ original bɛ yen de ala k'an bɛn sababa nin kalo in tile 15 su fana musajabu b'a su la ala k'an bɛn sababa ma dɔw jaabi bon nin kalo tile 11 dɔ de fɛ ali rida ale bangera ala kira mɔden ali rida ni ma ale dɔn ale fa ye musa al-kadhim o fa ye ja'far sadiq o fa ye muhammad al-baqir o fa ye ali zainul abidin o fa ye sayyidina al-husayn alayhi salam ali rida den ne imam al-jawadi ali rida alayhi salam ale qaburu de bɛ mashhad iran jamana kan donc ali rida ale de ye imamu segina ye kira ye 12 mun ko fɔ ali rida de y'a segina ye an tɛmɛna a ka walandaw la k'a jirila k'a fɔ maruful kerhi o min ye sufi kankara ye o tubira ale de bolo n'a y'o dayɛlɛ k'o se maaɲumanya o daraja kɔrɔtalen na ni qadiriya o wurdi silsila sango kuntalakaw ka silsila o bɛ taa ali rida la alayhi salam wa sufiya yɛrɛ fana a wurdi sira fanba o bɛna kuncɛ ali rida la bon a bɛɛ bɛ tila ka taa nun turu ali ibn abi talib de la alayhi salam donc o ali rida ni wagati ma an minɛ an tɛgɛ ma an b'a ka sira dɔ fɔ a ka ɲɛnamaya o fɔli o de bɛ kɛ sababu ye ni ka hadamaden ni k'i dilan mun m'an bila maa ɲuman ninnu ahlu beytu ka kobaw fɔli la ani ka ala ka belebelew ko fɔ sabula dugu n'i b'a fɛ a ka yiriwa ko saba n'i b'a fɛ dugu ka ci ko saba n'i b'a fɛ dugu ka yiriwa i bɛ musow i b'olu bonya k'olu ka jɔyɔrɔ f'u ye du marali la mais n'i ye muso bɔ a ka du marali la ka taa bila fɛn wɛrɛ la min tɛ du ani hadamaden dilanni adamaden bɛ fabriquer a bɛ a usine muso de n'o tiɲɛna ka ban a tɛ produit ɲuman bɔ donc ni musow ɲɛna du bɛ ɲɛ n'u tiɲɛna o tuma na o ye usine tiɲɛnen ye matériel fɛn fɛn bɛ bɔ a la o bɛɛ ye kolon de a filanan o ye maa minnu bɛ bila ka mɔgɔw la kalan n'olu kɛra maa n'u ye société kɔnɔ ka ban bonya t'u kan société a tɛ kalan n'i ma kalan i bɛ to kɔ mais ni olu bonyana ka kɛ maabaw ye kalan bɛ fanga bɛ don kalan na maaw bɛ yiriwa a sabanan de ye al-qudwa
isqatul qudwa ni ye mɔgɔw kan ka maa min filɛ exemplaire karamɔgɔbaw shehubaw ni olu kanu bɔ maaw dusukun na k'u bonya bɔ maaw dusukun na ka ban banna u bɛna jɔn ladege maaw ɲɛjɔyɔrɔ n'i y'o maaw ɲɛ b'o la u bɛ t'u ɲɛ jɔ jumɛn na o tuma alul beitu ninnu de maaw ɲɛjɔyɔrɔ ye o tuma an b'u fɔ mɔgɔw ye maaw ka se k'u ladege al imam rida alayhi salam komi ni yɛrɛ kitabu ye min tɔgɔ ye uyun akhbar rida alayhi salam uyun akhbar rida donc imam rida alayhi salam a yɛrɛ ye kibaruya minnu fɔ a ka hadisaw a n'a ye hadisa jɛlen minnu mina faw la fo ka taa se kira ma n'a fɔ ma silsila zahabiya o bɛɛ bɛ ni kitabu in kɔnɔ abu zahra nin kitabu in na a kanubaa dɔ n'o raja bun abi dahak ale de bɛna a fɔ ko imam rida a ka lahalaya tun bɛ cogo di a ko imam rida a kun kɛra jɔn de ye fa wallahi ma ra'aytu rajulan كان أتقى لله تعالى منه كما ما ينيلا من بسرالة كتماك ولا أكثر ذكرا لله في جميع أوقاته منه ما من بألا كسما أكواتي بلا كتم إمام رضاك كلمه يقول كان من أهل ذكر أبي ذكرك قصبين ولا أشد خوفا لله عز وجل ما يمين بسرع علني كتم أكا وكان إذا أصبح ندوكم جارة صلى الغداة أبي فجر السلي فإذا سلم ناي سلام بلكبا أتولد جلس في مصلاه أبا سيجي يروينا سيل يروينا يسبح الله ويحمده ويكبره ويهلله ويصلي على النبي صلى الله عليه وآله حتى تطلع الشمس لازم يسوى أبي سبحان الله يفو كحمد الله يفو الله أكبر لا إله إلا الله أنا اللهم صل أبو دي فوق تكلبو نكلبو را أتجرين قولي ثم يسجد سجدة أو سرق السجود شكرك يا فما صوما نيه على كبلبلو ولوكا تشوي يرى حالي أنا shirifukɛ yɛrɛ a yɛrɛ fana b'a kɛ kuma dɔ la a ka seliw kɔfɛ n'o ye bani yɛrɛ ye donc sujudu shukuru ni mɔgɔ minnu t'a dɔn a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ se ka bali k'a fɔ ninnu tilara seli la u ye duwawu kɛ o kɔfɛ o tilala k'u tenbiri ka sujudu kɛ mun de don a fɔ ma sujudu shukuru ka ala waleɲuman dɔn wala in shakartum la azidannakum n'a ye sujudu kɛ ka ala barikada ala bɛ aw jidi abu zahra a bɛ taa n'a ka kisa tɔ ye a ka ca nka sujudu shukuru o de sababu y'a to ala ye musa kɛ a kumaɲɔgɔn ye ala ko musa ma tadiri lima ja'altuka kalimi k'i b'a dɔn ko min y'a to n y'i kɛ n kumaɲɔgɔn ye wa musa ko ala ye de b'o dɔn a ko i bɛ to ka i tenbiri ni ala ye k'an barikada kuma bɛɛ o kosɔn ne ala y'i sugandi o kuma ne anw nisɔndiyara ko an ye dɛfuw sɔrɔ n'an nisɔndiyara ko an ye bakiw sɔrɔ n'an ye nisɔndiyara ko an ye marshew sɔrɔ an bɛ ala kunbɛn ni jumɛn ye i kan ka ala de waleɲuman dɔn k'i tenbiri dugu la ka a fɔ ala a bariki ye ala k'an bɛ sababa na an karamɔgɔ waati na a cogoya kama zulqada dakunya fila fan ye hiji kan parce que hiji fana waati b'a kɔnɔna la alhamdulillah rabbil alamin abu zahra hiji o de ye kisi ye allah subhanahu wa ta'ala a ye a fɔ ko an k'a ka so hiji nafa adamaden bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ liyashhadu manafi'a lahum hali kafiri bɛ nafa sɔrɔ maa minnu ni anw ka hijidenw bɛ t'u ka avion na ni hiji kuma sera olu yɛrɛ fana bɛɛ b'a dɔn ko kɛra donc i bɛ silamɛya nafa ye sagatigiw olu bɛ nafa sɔrɔ bɛɛ de bɛ nafa sɔrɔ hotelitigiw bɛɛ de ka nafa b'a la a sogow fana ko hijiden tɛna a bɛɛ dɔn a bɛ tila ka a sogo ninnu di fantanw de ma o tuma alhajju Allah subhanahu wa ta'ala a y'a kɛ fɛn ye fɛn min a ka bon o la kuma la surana imam ali alayhi salam kuma an bɛ shirifu la duba de kɔnɔna la imam ali ale kumana hiji yɛrɛ nafa min b'a la imam ali kumana kan
aka kumakan dɔ la an b'o fɔ teliya la ala k'an bɛ sababa ma inshallah amin yɔrɔ kuranɛ aya o ye bɛɛ jɛ ye ka ban mais alu beytu ta an b'o de fɔ imam ali alayhi salam a ko hiji bonya la a ko wa farada alaykum hajja بيته الحرام كو أكتا كسو هيجي الذي جعله قبلة للأنام أي مين كدام فنك كورني يريدونه ورود الأنعام إنا فبقهم نمنا أبولا نوي جي كنغو كونو وبجيرين ji kan cogoya min na ko adamaden muminu fana bɛ girin alkaba kan ka miniti ako Allah subhanahu wa ta'ala alkaba ke alamatan li tawadu'ihim li azamatihi yɔrɔ ku kɔrɔbɔ u ka se k'u majigin ale ala bonya yirali kama ko ay maa dɔw de kɛrɛnkɛrɛn mun ye ala ka wele jaabi ala k'an kɛ wele jaabi ba ye kuma caman maaw bɛ taa hiji min kɛ waqafu mawaqif anbiya'ihi u k'a dɔn u bɛ k'u jɔ kiraw jɔyɔrɔ de la ani ala ka jɔnɲumanw jɔyɔrɔ wa tashabbahu bi malaikatihi almutifina bi arshihi mɛlɛkɛ minnu fana bɛ larshu la minimini u bɛ k'ulu de fana ladege o kuma hiji ako ala y'a kɛ matijara ibadatihi k'a kɛ alabato a marché ba de alabato a marché ba do a foire kɛnɛ ba de do min ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ diɲɛ fan si fɛ ala ka yafa o kɛnɛ ba de do subhanahu wa ta'ala donc an k'a dɔn k'a fɔ falsafatul hajj waati mana an sɔrɔ waati wɛrɛ an na kuma o kan n'ala sɔnna sabula hiji baara o baara ahlul beytu fɛ gundo dɔ b'a la mun n'an bɛ gabakurun fili siɲɛ 7 mun n'an bɛ tawafu kɛ siɲɛ 7 mun n'an bɛ tawafu kɛ an numanyanba de bɛ bila alkaba bɛ bila numanyan fan fɛ mun n'a a tɛ bila kiniyan fan fɛ n'ala sɔnna sigida nata la kira sɔmɔgɔw ko cogo di haji la an da bɛna suma ustaz dakurunya labanna sini kari ni ala sɔnna ma o kan kɛ kalafili an ka jamana in kɔnɔna la jamana kuntigi kalafili ladilikan jumɛn b'i bolo ani bilasiralikan jumɛn b'i bolo an ka baro in kuncɛ n'o ye اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم أبو زهرة إبادة على سبحانه وتعالى كتشباكو سنفاني من أمتي إذا صلحوا صلح الناس وإذا فسدوا فسد الناس أكو كل فلابي مانتونا نولو نينا adamaden bɛɛ bɛ ɲɛ n'u tiɲɛna bɛɛ bɛ tiɲɛ dugu ko kalifalen no minnu na n'o ye masaw ye ani dɔnnibaw dɔnnibaa ka ɲɛ ye jumɛn ye diɲɛ kanu ka bɔ a dusukun na a k'i kɔnɔnajɛya ala ka danfɛnw ye masakɛ ka ɲɛ ye jumɛn ye a ka laadiriya a ka maradenw kan a ka hinɛw la fana a ka kɔngɔtɔw a k'ulu de jɔrɔ banabaatɔ dɛsɛbaatɔ a k'ulu de jɔrɔ fanga yɛrɛ bɛ ɲini fantanw de dɛmɛli kama fanga tɛ ɲini walasa faama ka se k'i enrichi donc kungo de do fanga kungo do dɛ ahlul beytu ka fɔ la alayhimus salam ni waati y'an permet an ka se ka caman fɔ ahlul beytu ka hadisaw la kuntigiya kan ni maa min y'a dɔn a bɛ jɔyɔrɔ dɛ a tɛ giringira a nɔfɛ cogoya si la sabula ni i kɛra ye ayiwa ala subhanahu wa ta'ala ka jɔnw olu bɛɛ lajɛlen de ɲɛsinen don a tigilamaa ma yala a bɛna se ka a jɔyɔrɔ fa walima a tɛ se k'a jɔyɔrɔ fa ala ko sayidina dawuda ma a ko ya dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna nas bil haqq masakɛ bɛɛ bɛ dawuda jɔyɔrɔ de la o kuma dawuda ala y'a fɔ a ye k'a ka kiiri kɛ ni tiɲɛ ye a kana fara maa si kan o kuma n'i kɛra masakɛ ye procureur juge i ɲɛ bilen b'u la dɛ u kana fantanw ka hakɛ bɔsiw la k'a di setigiw ma dɛ fanga yɛrɛ sigikun ye fantanw de dɛmɛli ye ala k'an bɛ sababa ma o kuma sayidina yusufu fana alayhi salam a ko ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim maa bɛ sigi mɔgɔw kunna k'a fɔ e de bɛna dugu dilan e de bɛna hadamadenw ka ko ɲɛ u bolo o k'a sɔrɔ i fana jan bɛ maaw ka intérêt la k'a sɔrɔ a ma kɛ i yɛrɛ ta ye dɛ ni mɔgɔ min kɛra masakɛ ye k'a kɛ k'a ɲɛ baraji min b'a ye n'i y'a kɛ k'a tiɲɛ fana jurumu mun b'a la an bɛ o fɔ ahlul beytu ka kumakan na alayhimus salam
على كراكو صلى الله عليه وآله أكو 3 يدخلهم الله الجنة بغير حساب ما سبب على بولو الجنة كسراء مكان فسفسلي أفولو ودي ما من منك نيماي ناكلنا أبدو الجنة ناتي فسفسه ما من منك جاكو كلاي كاكتين فولاي دانا باي أني ما من منك شيجي الله سبحانه وتعالى بطوليلا وأسنو دفنا بدو جهنمنا كسرى علما وفسفسير نوي مسكت نيول كلا أني جاكو كلا قالون تجلا جامفانتي أني شيء مني أبكلا كلونجي على كفام يكون مندام غا أبو زهرة أدون كافو الله سبحانه وتعالى أكا تشيبا أكا كما كان روبي كافو الناس كما تكونوا يؤمر عليكم كما تكونوا يؤمر عليكم بسم الله نكرو كما تكونوا كو جمانا دوم بيچوغو مinde ala bo nyon fama de bloguna ni jamana doum kera ma nyumo yi jamana doum kera jogo nyumo yi jamana doum kera lajiru yi jamana doum kera wehine ala be min fana bloguna bu chogo de jamana nyema be bo jamana doum de law aw ni jamana nyema be abe dugu min kuna de abo imaginer critique yani ka critiquer ke folo aborami abora de chelo odla imam ali ngafaro imam ali kote alayhi salam ako annasu bi umaraihim ashbahu minhum bi abaihim ko mawnu ka fama bole no kateme unu fawka Allahu akbar kuma foko tel fils tel père tel fils tel père tel fils de tel citoyen tel président tel citoyen voilà tel président tel citoyen machallah ala kambe sawa amina cheikhana wati corona dakuru yalla wani do ok ame min fo alhamdulillah kala feeling am bebeta ala ka temete chugo nyumana amin am kele komi an karama way min fani essay Cheikh Ousmane Malan Haydara aw ni kele la faralawde aw ti kele kunye aw ta afo mejawla ambe voter karsay mais gundo sonina ambe ta voter ka anga faso de ayira mona onte ayira keneka nanya ayira keneka e kele la faralati kele ebina okumana eba voter mi obina o yijugudewa munedo alaka fama ko nyumanda ola Abu Zahra alul baytu fe ma min ganyana amedo okay alaka jamana alaka anye abolo amin naam o mami refana amaka onga mo sugandile me o de bina ke jamana nyemae ko kala fili dajarola amba fa allahumma aslih ra'i wa ra'iya ko kiraka doye ala marake ba anabina munu mara ubenye ka ala dili subhanahu wa ta'ala alul baytu Abdul Qadir Jilani minfo wa ya wali awli amrana kull nasihin wa ya mutaali aslih wa arshid lahu alwala ala bina mami siga kuna ake ma konnanje ala ika jamana gestion nyabulo hakli sigi kabla dugula basigi kabla dugula dunga faka chaya mauka nyoron kanu jamana kayirwa ala ikoke amin imam mahdi fanaka do wa ala al umara'i bil adli wa shafaqa wa ala ra'iyati bil insaf wa husn sira ala ambi deli masakaw président ministre député maire ala ikalla adria blow du sukuna nuka kewalela ala ika jamana dum hinenu tindowla wa jamana dum yere fana ala ika faso jo odusu do dukoro faso chi ala ikano ju odu sukoro ni election kera na kiri majamina ala ku jena ala ka klali o ka do ko jolubon ani kaseli o te faso jo ede o te faso jo o te faso de nyumaye nene be ko fo nene alu be tu tay alaka ambela jelen kunaja alaka malikishi alaka mali basiki alaka mali tanye alaka amfara mauka munumbe ke mali tanye bakaw doye ma munumbe ke sababu ka mali sigin ko ala kulera sigin ko amin اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وآله وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين ame siginka an karamogo fu ka wale ma Sheikh Muhammad Abu Ja'far Jabati aka ni walanda nafa maina ka lasi amma an dama sika du ko bela da wati kuronka ngani lebi tawini alay jemu kan na tawirana an damina si hiji sile ko keleke
a kɛra kun min kama munna nin kɛra ka sabu o gundo bɛ kira somɔgɔw fɛ sherifu de fɛ yen nɔ an da bɛna don a bɛɛ lajɛlen na ni ala sɔnna ma k'an ka hijiden minnu ma taga fɔlɔ k'olu bilasira n'a ye minnu yɛrɛ fana bɛ yan nɔ ka walanda di u ma an bɛ segin k'a fɔ ka waleɲuman ka dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu kɛ a ye an ti ɲina k'aw yɛrɛ fana fɔ ka waleɲuman Sherifula Duga Duma kanuba n'a filɛbaaw diɲɛ fan 14 weleliw bɛ kɛ waati bɛɛ lajɛlen na ka foliw ni tanulikanw ni kumakan ɲumanw lase an bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la an karamɔgɔ bɔra dugu mun na sisan Pointe-Noire Brazzaville Congo Brazza jamana kan fo ka taa se Kinshasa Congo Democratique jamana kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman ka dugawu kɛ ala ka jɛmukan nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na Sherifu ka du kɔnɔ n'o ye Sherifula Duga Duma ye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. كأنهم هربا أبدال أبراهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم